nege kanyo muga sanga bisababe aka kafana kaufe sikaso marabulo kono wati keleme mali jamana fantana ne bla jenefe kaufuka walni mando nitumana so mun sigeme kanya mada shirifa tv ja kanso fe jango kasika bo kuno siri anakumpana kanbe kuno fe jele fe kafu bana kuno fono wati seleni bakuru kuno foni uye kelempe udeye shu krengerne mimbe nyana maya mali jamana kuna fon dilaw ka kulu de fe na fon dilaw kulu mimbe wele union de journalistes reporters du Mali IGRM uria choro nyona ye atakona na baro nyana mala o fe inafo la dagala Sheriff la TV jakanso taraka kenyo nte nyomada ye jabani show chemo mali jamana konana nini ya ondonga e bilonga kuna fona framia kaula au yesoni kasegi ka aufu ka walimado malikono ani maliko ka inafo ambora ka awla dunia dongana tuwa chomuna shu karengere mimbe nyana maya mari jamana kuna fondilao ka kulu do fe okomi mo union des journalistes reporters du Mali IGRM odea achoro nyongona ye atakona na bara ukera ka bene jumado utikalo kleshegi samba flani mugoni duru ye centre international de conférence de Bamako la kasangani bara ira la bechogo ye asire la kuna fondilao chama fe kase ubaraka nyomo akaja mabachama fe mimbe ye kuna funuko bona kunka inafo la dala Sheriff la TV jabarani so utaraka kenyo ante nyo madai kuna fondiso chamo Mali jamana kona na bara nyere adinfa ya kuntame kadi salifu sanogumo ortemu directeur korodo abara usira Mali jamana ministry so ka nona blafe mimbe ye kuna funuko bona kunka Mamadou Ben Sheriff Ousmane anuhumu kono ulutume angaje kanyamado ka sorolonfe Mali kuna fundilaw ka jakulu muni abe wele l'IGRM uyu ka shu krenkreni takunan nan kene sigi senga kene mun ka journaliste chama ani organ chama ye jonjon soro o munu fe Sheriff la télé be ala amalodene ka fo in kene in laben bagaw uye gafe do di maison la presse nyamama gafe mun konnala Mali kuna fundilaw kololo munu ani geleya munu ka bebe gafe in konnala wala sa fero se ka soro to mina Mali kuna fundilaw ka se uba kuna fundike here ani akilisigi konnala IGRM ka shu krengale ka shu muni aya ke jonjondi shwe jonjondi ka di folo kuna fundi soma munu ka baraklaw be la hala nyina mala la hala munu ore an IGRM mal la nyini o la hala jume o ye baraklaw munu kuna fundi so munu ka baraklaw be sara nyina mabuye o kele oni obe INPC la oni amu obo bénéficier o kofe an klemega jonjon kage jongidi fene kadi kuna fundilaw do fene ma kuna fundilaw munu kera nyogonte nyogoma dai concours do la nyogondan do la donc wala sega barake minon du fene ma wala sa u sega barake e la fela chogom danfara chama kera nyogonte la danfara folo ye folo jonjon mungira anga kuna fundiso nyemogoma iba don an warta mulu an tise nga patron sara akadanye ka fen chama ke anga kuna fondiso munu be jonjonta nga anseye mu oye trophée di na jitemna nyina trophée anya valoriser kosebe jomayate ka se anga la de la trophée ma nga anya reda ka foko fanga trophée fana di anga patron ma mu valoriser kosebe do anyo barake o boye kuna fondila munu fana jonjon soro santola ambe kuna fundiso nani suguya nani mun me jamana ko no radio so e télé so gafe seben oni bolola kan sebeni do o kuna fundiso nunu o journaliste mun ngara o nyama santola ambe ordinateur kelengele ne di abe nyama ma oni boursu ka kalange université la nganyine ani ordinateur saba oro di a kuna fundiso be saba munu nyogonte nyogomada donc ina ay ordinateur portable dentan flari di journaliste mu jonyo soro ni pidela alors que santola angme ordinateur portable nan ni di donc o ba ira anye ilama kara inenta ilama fene kara inenta la o rapport de rapport ye Mali kuna fundilaw oni kuna fundinaw o be la halaj mena kuna fundiso konnala o rapport ka foka sementia oye anga tondon ka laini ni laini mugara anga lajere sefeno anga assemblée générale oya foanye ko anga rapport ke ta ke gafe tariku kala kala ko shin machine tariku foite gafe foite mu ma semenja ko Mali kuna fundila o baral ni la halale la donc ayina fo ko anga barake anya barake
ni an yɛrɛ diinɛ n'an ŋaniya ye maa si ka dɔrɔmɛ kelen ma don a baara la a baara kɛba fɛnɛ kɛra an yɛrɛ ka maa baarakɛlaw de. Maison la presse ɲɛma kelen ka kuma ta a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ k'a ɲɛsin UGRM ɲɛmaw ma k'a yira k'a fɔ u bɛ baara mun na baara ɲuman don nka a ye welekan fana bila k'a ɲɛsin Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni professionnalisme ye ani kunnafoni dicogo ɲuman walasa kunnafonidila valeur mun ni bonya mun b'a kan o ka se ka segin a nɔ la. Ni kosɛbɛ de mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ kunnafonidisow la n'olu y'an ka journalistes ye. Je crois que réalité fɛn bɛ an ka baara in kɔnɔna na olu b'a dɔn u ka wuli ka taa kunnafonidisow la ka kunnafonidilaw ɲininka ka kunnafonidiso ɲɛmɔgɔw ɲininka u b'u ka baarakɛlaw minɛ cogo jumɛn na kunnafonidiso yɛrɛ bɛ fonctionner cogo jumɛn na ni o kɛra a bɛ kɛ sababuya ye mɔgɔw bɛ fadenya ɲɔgɔn na ka baara ɲuman kɛ baarakɛlaw ka bila u ka hukumu kɔnɔ u ka hakɛw kɔnɔna na ani baarakɛminɛn ɲuman ka ɲini ka d'u ma u ka baara kɛ laadiriya la ani tilennenya la kumakan bɛ n fɔlɔ ka fara a kan u k'u gɛlɛya halisa u ye nin baara min daminɛ a ka kɛ baara min bɛ continuer kunnafonidiso minnu fana n'olu kɛra ɲinantaw ye ka primer u k'u gɛlɛya u kana jigin duguma u bɛ min kɛla u ka baarakɛlaw ye n'u ka baarakɛyɔrɔ la n'u ma min fara kɔ ka n'o bɔ a la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ maa minnu ye prix sɔrɔ o prix o bɛ tali kɛ ordinateur fo ka taa bila bourse d'études la mun bɛna kɛ sababu ye u ka se ka kalan caman kɛ ka fara u ka kalanw kan. An bɛ an kun da Bangɔni Janginɛbugu kan an bɔlen kɔfɛ CCB kɔnɔna na yen an bɛ Nɔngɔngarikɛ Sirifula duba kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ hakili falenfalen bulonba min bɛ labɛn kunnafonidilaw fɛ Mali jamana kɔnɔna na Salon des Médias du Mali Mali o de ye a cɔrɔ ɲɔgɔnna ye a kolabɛli kulu ka tɛmɛ o ka maa ɲɛma Monsieur Isa Kaba Sidibe fɛ o bisimila Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan b'o Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement délégué spirituel musulman du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ani sanu yɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madara fɛ a dagayɔrɔ la Bangɔni Janginɛbugu la Bamakɔ sigida gale kɔnɔna na ka bɛn ni utikalo tile 7 sanba 2025 ye na kun ye min ye o de ye kasi ka na foli ni walimata ka ɲɛsin zamzamiyu ma kumana min na a sɔnna ka don o jigiya kɔrɔ ka kɛ o ka baaraw ta kɔnɔna na o denfa ye ni ka laban ka bonyamasegin kɛ a ye ni ka ɲɛfɔliw jɔnjɔnw kɛ a ye ka sanga ni baara yɛrɛ tɛmɛcogo ye Kafunɛ Bacili ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Salon des Médias Mali kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛba dɔ a ko labɛnba jɛkulu ne ye commission d'organisation ye o maaw de farala ɲɔgɔn kan ka sira latagama kɛ kana foli bila alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara la wale ɲuman dɔn ani bonyamasegin foli de don sigi min senfɛ u ye barikada kɛ karamɔgɔ Haidara ye a ka dɛmɛ la a n'a ka bonya la ka sɔn ka Salon des Médias ta ko 4nan denfa jalasiri ala ni zamzamiyu barika kama Salon des Médias ɲɔgɔn kunbɛba in a kɛra wasa ani kunnawoloba ye ɲina walasa k'o bonyamasegin foliw de kɛ Salon des Médias ko labɛnba jɛkulu commission d'organisation u ma dan foli ma u y'a kanu ka na u ka denfa bonya jira k'a kɛrɛnkɛrɛn ka jɔnjɔn ta k'a tɛngun a la ni o ye attestation de parrainage k'a ni ce Salon des Médias ye k'a ni ce kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ye. Nana kana karamɔgɔ fo ka walimadɔ ka sɔrɔ kɛ anw y'ale sugandi ɲinan k'a kɛ Salon des Médias a tako 4nan ye o denfa ye o denfaya mina a ye a fa ka sɔrɔ kɛ ka fara dɛmɛ k'a ye dɛmɛ min d'an ma k'a ye duwawuba k'an ye tiɲɛ don baaraw gɛlɛyara nka karamɔgɔ barika a n'a ka duwawu kama an sera ka baara in kɛ fo ka ca kuncɛyɔrɔ ma kunnafonidila so fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ olu bɛɛ sen yera baara in na ka faraw kan kunnafonidilaw bɔra diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na an nana ka na waliɲuman dɔn kɛ karamɔgɔ ye ka lajali sɛbɛn d'a ma a bɛ fɔ min ma ko attestation ka se ka waliɲuman dɔn k'a ye a ye duwawu min k'an ye a n'a ye dɛmɛ min don ale barika kama ni baara in sera ka ɲɛ. Alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara a yɛrɛ nisɔndiyara ni kunnafonidilaw bisimilali a y'a yir'u la k'a fɔ bonya diyara ye a bɛnna a ma tableau min fana nana ka na ta k'o tɛngun a la k'o kɛ bonyamaseginnan ye a y'o fana ko ɲuman dɔn kɛ. Karamɔgɔ ko ka foli segin aw ma parce que aw ye waleɲuman dɔ min kɛ ka ɲɛsin a ma
m'a dɔn karamɔgɔ ni fɛn ka kan mun to ye aw ka jɔyɔrɔ ye mɔgɔ minnu y'a faamu k'a dɔn komi karamɔgɔ yɛrɛ ka faamu bɛɛ b'o de fɔ ale bɛ ɲɛfɛ ale ye mɔgɔ ye a bɛ hali génération fitiriw olu ka faamu a b'o ɲɛfɛ parce que a y'a dɔn k'a fɔ kunnafoni di jɔyɔrɔ min b'a la kunnafoni di bɛɛ ko kunnafonidilaw ye 4e pouvoir de o la n'u ko k'u bɛ baara kɛ ka ɲɛ a bɛ ɲali kɛ kojugu n'u ko fana ko u bɛ baara tiɲɛ a tiɲɛnidɔ fana ka bon donc o la o de kama karamɔgɔ ma kunnafoni di a ma bila kɔfɛ o la n'aw ye karamɔgɔ fana suit parce que mɔgɔ mɔgɔ tugunna karamɔgɔ kɔ n b'a dɔn tɛ kɛ tiɲɛlikɛla ye o tuma na vraiment ka waleɲumandɔn foli sigi aw yɛrɛ fana ma aw ye bonya min ta ka ɲɛsin a ma a diyara n ye parce que karamɔgɔ ka jɔyɔrɔ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ka sa dan don diinɛ laseli a ɲɛ kan jɔyɔrɔba de b'a la ni diinɛ ko k'a bɛ tiɲɛli kɛ an bɛ degun min kɔnɔ bi diinɛ lase kojugu mali b'o degun kɔnɔ bi donc o la ni fɛn o fɛn ɲɛsinna karamɔgɔ ma a bɛɛ ka dɔgɔ a la maliyɛnw fɛ o tuma na an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye k'a ɲini ala fɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ala ka labanko ɲuman d'a ma aw ka baara in ala ka a taa ɲɛfɛ parce que a kun bɔra ka ban jamana wɛrɛw commencera k'aw ladege donc an y'a ye k'a fɔ vraiment a ye nɔ bɔ n b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲɛtaga di aw bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana yɛrɛ basi kira kanu kosɔn sɔli ala rasul. Salon des médias ko labɛnba jɛkulu ani karamɔgɔ Haidara ka sigi sen fɛ kunnafonidila minnu nana kɛnɛ kɔnɔ u kelen kelen y'u yɛrɛ présenter zamzamiw la dugawudenw kɛra ka jamajɛ photo ta kɛ sigi ka sɔrɔ ka wuli o kan. An bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ dancɛw sɛgɛnnen kɔfɛ ka taa bisimila minɛ Cameroun jamana kɔnɔna na ye min bɛ tali kɛ Seydi Sherifa Iba Aidara DGP a bɛ minnu salo la ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka wele dali ye a ye o de siratigɛ la a b'a la ka taa silamɛw kulo nɔgɔ bɔ ka sanga ni ɲɛfɔli ye alisimɛ diinɛ ɲuman kan min ko hinɛ ni makari yafaɲɔgɔn ani keleya ka sanga ni ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru olu ka laɲini ye a bɔlen kɔfɛ Yaoundé DGP a ye a kunda yɔrɔ min kan o de ye EDA ye a taara wajulu su belebele ɲɛnamaya ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ni kanuɲɔgɔn ye min baaraw kɛra nisɔndiya ani wasa ye Kafunɛ Bacili ale bɛ ɲɛfɔli kɛ ko in kunkan. Sira ɲininen kɔfɛ Yaoundé alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ni kanuɲɔgɔnw fɛ DGP bila sira la a bɛna jihadi wɛrɛ sira ta ni k'i kunda EDA kan a n'a taama ɲɔgɔnw don sanga kelen kɔfɛ boli la u nana don dugu kɔnɔ EDA u kunbɛnna kabiri donda la k'u sɛnsɛn ka don n'u ye dugu kɔnɔ Ansaru ni kanuɲɔgɔnw fɛ ka bisimilali kɛnɛ labɛn an karamɔgɔ den Iba Haidara n'a nɔfɛ tugu tɔgɔ la kunbɛli kɛnɛ wulilen kɔfɛ DGP m'a bila dagerenda la a ye sherifuw ka laada dɔ lakilen ka taa bonya segin bonyatigiw ma o de kama an karamɔgɔ den a Seydi Sherifa Iba Haidara a taamana ka don maabaw kan jamana ka lasigiw bɛ o la diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ o la ka se laadatigiw ma fan o fan ni Iba Haidara taara foli di a sigiw bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ ka sɔrɔ ka labana ka ɲɔgɔn bilasira ni dugawu sanumanw ye o don kelen surafanatɔw dunnen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ wajulu kɛnɛ kan walasa ka na DGP lamɛn a bɛna ala ta fɔ jɔn ɲumanw ye Ansaru ni kanuɲɔgɔnw si ma sɔn nin kɛnɛ ka lakali ye bɛɛ nana sigi n'i tulo kunnandi ye ka na laseliw lamɛn kɔrɔfɔ dilen Ansaru ani kanuɲɔgɔnw ma kɛnɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen de y'u ka nisɔndiya ni kunnawolo jira kira mɔden yeli la olu ka dugukolo kan. Ala fo ka ala waleɲumandɔn ka ala barika da ala min y'an sɔn karamɔgɔ dera Iba Haidara n b'a fɔ ala nana n'a ɲuman ala ka segin n'a ɲuman ye ni jama bɛɛ lajɛlen fo ne bɔra i ka so i nana i ka so ala nana den ɲuman ala ka segin n'an bɛɛ lajɛlen ɲuman ye an bɛ tunga de fɛ ala ka tunga nɔgɔya ka sota ko ɲuman da an bɛɛ lajɛlen ma an na ko ye garisɛgɛ ɲini garisɛgɛ hɛrɛ ma barika ma ala k'o d'a ma siya ani kɛnɛ ani lafiya ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ a Seydi Sherifa Iba Haidara a yɛrɛ nisɔndiyara ni EDA Ansaru ni kanuɲɔgɔnw ye a y'u fo u ka bonya la an'u ka dunani jatigiya la sanni ka sɔrɔ ka don sigi yɛrɛ baabu kɔnɔna na ka alisilamɛya diinɛ wajulu kɛ jɔn ɲumanw kun sigi bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min na alisilamɛya donkan baya layidu yɔrɔ minɛna jama fɛ. O fana b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛ a lakali. Tchad ni Niger cɛ jamana filaw b'a fɛ ka taama ka bila ɲɔgɔn na
Chadikaw ka jamana ɲɛma Marshal Mahamata Idriss Déby itno kunbɛ taamana Niger jamana kɔnɔ a senfɛ ani Niger jamana ɲɛma Général Abdraman Tiani ye ɲɔgɔn ye kuma ɲɔgɔnyaw la fan filaw bɛn'a kan k'a fɔ a ka kan u k'u ka jɛɲɔgɔnya kɔrɔ don ka ɲɛsin wale dɔ kɛlɛli ma jarawelelaw jamana filaw bɛn'a kan k'a fɔ u na jɛ ka jarawelelaw kɛlɛ farafina cɛcɛ kana jamanaw nɔ jango u ka jamana filaw cɛ jamana filaw y'a jira fana k'a fɔ sanni feere na sira fɛ u kan ka kɔrɔdɔnni kɛ o fɛnɛ nɔ Niger jamana ye sarati ka di Chadi jamana ma k'a fɔ n'a ka taji kɛra bɔfɛn ye ka caya ka labɔ fɔ a tɛ se dɔ ma Chadi jamana bɛ se k'i jigi da a ka gasoil ka a n'a dɔ latɛmɛ Chadi jamana ka bolo kan jamana filaw ɲɛmaw ye a jira fana k'a fɔ sanni feere na sira fɛ jagofɛnw bɛ se ka ladon jamana filaw kɔnɔ danjala nɔgɔya la cogo min na k'u n'o baaraw kɛ taji tɛmɛ sira min kan ka bɔ Niger ka tɛmɛ Chadi fɛ ni u kama ko pipeline o dilali fɛnɛ ye kɛtaw dɔ ye bi Niger jamana ye a ɲini Chadi jamana fɛ a kɛmɛ ka kuranko hakilina min sigi senga bi n'o ye projet énergétique sal ka damina ye n'a ka kura dita hakɛ bɛ se ka t'i jɔ megawati 5,200 la n'a kɛra banfɛn ye kuma min ko Chadi jamana bɛ se ka fara Niger jamana ka a la jamana filaw ye a jira k'a fɔ bɔlɔlɔ ko nasira bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o kɛmɛ diɲɛma taala ye bi o bɛ nɔgɔya siraw minnu fɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛna lajɛ ka dɔ kɛ o baara fɛnɛ nɔ min bɛ se ka to bɔlɔlɔ ko nasira bɛ se ka nɔgɔya jamana filaw denw bolo siraba min kan ka ti farafina cɛcɛ kana jamanaw na ni u kama ko route transsaharienne o baara kunjɛli jamana filaw y'a jira k'a fɔ o ye u ka kɛta dɔ fɛnɛ ye Chadi jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u na Chadi lasigidenso consulat dɔ dayɛlɛ Niger duguba dɔ la min bɛ wele ko Difa taama sɛbɛn n'o ye visa ye o bɛna binga bɔ jamana filaw cɛ jango jamanadenw ka muɲuku maɲaka n'u ka taama ka bila ɲɔgɔn na bɛ se nɔgɔya danjɛw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ jagoya Faransi jamana ɲɛmaw ka u ka Algérie jamana lajɛ i n'a fɔ u jɛɲɔ min fɛnɛ don namugulasogo tɛ jamanakan hɔrɔnyalen don ka jɛ a fɛ walikelen Faransi jamana ɲɛmaw bolo bɛ bɔ Algérie jamana nɔ jɛɲɔgɔnkɔrɔ nin ye Sulemana Zerkani ka kumaw ye Algérie wasablo ɲɛma danga don ani Russie kunnafoni de sera Sputnik Afrique cɛ baro la a y'a jira k'a fɔ Algérie jamana ka laɲini ye fɛn min ye ne ye Faransi ma ɲɛ ko a bɛ jɛ a fɛ a jɛ a ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya kan fan fila ka bɔ jɛ numɔ a man ka kɛ jɛ fankelen ma ye wale kɛlen ka jɔn Algérie fɛ ko la ka jɛ a fɛ a ko Algérie jamana ka laɲini tɛ Faransi ni Algérie jamana cɛ ka tiɲɛ nka n'u cɛ kɛra tiɲɛfɛn ye fana Algérie jamana tɛ siran kɔlɔlɔ ɲɛ a rɔ dɛ ko in bɛ Faransi jamana de bolo bi n'a y'a ja cogo o cogo a bɛ se ka kɛ ten wuti kalo tile 7 tɛmɛnen Algérikaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ Algérie ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔ mɔ a ye Faransi jamana lasigiden wele Algérie faaba la Alger ni ka da tulo kan ka fɔ nɔgɔya sira min kɛ kun bɛ Faransi jamana ye n'a bɛ san bi yirika ko la bi ko nɔgɔya in wulila nɔgɔya tɛ dɔwɛrɛ ye dugukolo minnu zinganen kun don Faransi jamana mɔ walikelen a ka sarata yɛrɛ kun tɛ bɛrɛ ye a rɔ ko nin y'o bɛɛ lajɛlen bɔ jɔlen Algérie kunnafoni di sira caman ye a jira k'a fɔ Faransi jamana a tɔgɔla Algérie jamana kɔnɔ yɔrɔ 61 de bɛ a bolo wa yɔrɔ ninnu a bɛ tɔrɔmɔɲɔ min bɔ u kunkɔrɔ wari tɛ ani nina yɛrɛ bɛɛ ka kan yɔrɔ 61 min bɛ Faransi jamana tɔgɔla Algérie dugukolo fɛnsɛ taari 18 bɛ o rɔ Faransi jamana lasigidenso a bɛ kɛnɛ min fɛnsɛ kan taari 18 wa Faransi jamana lasigiden yɛrɛ bɛ si yɔrɔ min o bɛ kɛnɛ fɛnsɛ min ka taari 4 Algérie jamana ɲɛmɔgɔw ko kuma kɛlen la olu ka lasigiden minnu bɛ Faransi jamana kɔnɔ Paris nin lahɔrɔma ma jɔ olu ye Algérie jamana ye min fara o kan o ye k'a fɔ yɔrɔw kun bɛ luwanze la Faransi jamana bolo Algérie a yɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɛ lajɛ ko kura dɔ bɛ fara luwanze sara kan bawo u bɛ ka min sara wari tɛ Algérie jamana ɲɛmɔgɔw ye a jira Faransi jamana lasigiden la k'a fɔ bɛnkan min kun bɛ Algérie ni Faransi cɛ san 2013 n'a bɛ taama sɛbɛn visa ko bin ka bɔ Faransi jamana mɔɔw ka minnu bɛ jɔyɔrɔbaw la i n'a fɔ lasigidenso baarakɛlaw ni minisiriw minnu bɛ Faransi i n'a tɔ Algérie jamana kɔnɔ visa ko bin bɛ ka bɔ i kan ko nin y'o bannen ye
ila sigiden tɛ ila sigidenso baarakɛla tɛ I ministre tɛ ministre min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma wali kelen ministre wɛrɛ ni ma ɲɛ nakɔ Algérie jamana kɔnɔ a k'a sɔrɔ I ka Algérie jamana visa b'i bolo n'o tɛ don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Algérie jamana ni Faransi jamana cɛ ko y'an bɛ a bɛ kalo caman bɔ nka kun yɛrɛ ye fɛn min ye o ye Sahara Occidental kunkanko de ye Maroko jamana dafɛ kɔnɔ min ko fɔ a k'i yɛrɛ ta ka bɔ Maroko la ni Maroko sɔn d'o ma k'a ka jamana dɔ don ni Algérie jamana bɛ k'o dɛmɛ yɛrɛ ta in baara la Faransi jamana bɛ ka taa Maroko jamana ye kɔsa in na jango juillet kalo tile 30 sango Emmanuel Macron sina ka bɔ k'i jɔ ka jira k'a fɔ Maroko masakɛ Mohamed Sisi a bɛ jɔyɔrɔ min na Sahara Occidental kɔnɔ kunka Faransi jamana yɛrɛ b'o jɔyɔrɔ de la o kumana a ka dɛmɛ b'a ye o de ma bɛn Algérie jamana ma Uti kalo tile 15 nata Eresila jamana ɲɛma Vladimir Putin ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump bi ɲɔgɔn ye Ameriki marabolo la marabolo min bi wele ko Alaska yɔrɔ in yɛrɛ ka sugandi ka kɛ maa filaw ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ ye jamana filaw b'a ye k'a fɔ u ka suru ɲɔgɔn na yen de ka sabu kɛ Eresila ni Ameriki jamana bɛ se ka bila ɲɔgɔn na fangu min fɛ yen de do glasi kuruma yɔrɔ kɔrɔfɔ sɛmɛn diyara Vladimir Putin Eresila jamana ɲɛma ka kɔrɔsigi dɔ fɛ n'o ye Yuri Ushakov ye Yuri Ushakov ye a jira k'a fɔ Eresila ni Ameriki jamana sigiɲɔgɔn do nin fangu in fɛ n'o ye Alaska mara ye o kumana ni lajɛ ko k'a bɛ kɛ fɛn ye jamana ɲɛma filaw cɛ ye o man ka kɛ degun ye a ko ni jamana filaw ma ɲɛ jɛ kɔ sɔrɔ sira yiriwali baara bɛ se ka kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o fangu in fɛnɛ fɛ sigi min bɛna kɛ uti kalo tile 15 Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ni Eresila jamana ɲɛma Vladimir Putin cɛ Vladimir Putin ka kɔrɔsigi Yuri Ushakov a ko jamana ɲɛma filaw bɛn'u sinsin fɛn min kan o ye Ukraine ni Eresila cɛ mankan bɛ se ka ban sigi ka fɔ la cogo min wa n'a ko k'a bɛ ban fana a n'a mɛn ka sɔrɔ a ma wuli dɛ Ushakov ka fɔ la maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ sigi Alaska Putin Trump bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔndenw nga fan filaw na baara kɛ a nɔgɔyali nasira fɛ Yuri Ushakov Putin ka kɔrɔsigi a ko ni nin sigi in kɛra uti kalo tile 15 Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ni Eresila jamana ɲɛma Vladimir Putin cɛ Alaska mara la Ameriki dugukolo kan Eresila jamana ka laɲini bɛna kɛ fɛn min ye sigi filanan min bɛna kɛ a kɔfɛ o ka kɛ Eresila dugukolo kan Alaska yɛrɛ marabolo ɲɛma sa n'o ye gouverneur ye Mike Dunleavy ale ko a ka kan sigikafɔ Vladimir Putin ni Donald Trump cɛ a ka kɛ Alaska dɛrɛ ka sabu kɛ Alaska mara Ameriki a bɛ se ka jate i n'a fɔ jamanaba filaw kalanso la ɲɔgɔn na o kumana ko ale ka mara n'o ye Alaska ye a labɛn bɛ ka ni ɲɔgɔnkunbɛba in bisimila ɲɔgɔnkunbɛ min bɛna kɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ni Eresila jamana ɲɛma Vladimir Putin cɛ uti kalo tile 15 nata o ɲɔgɔnkunbɛ kelen kunka maa sɔminen dɔ kɛn bɛ ka jira k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a b'a ta a ka jamanadenw mago bɛ mankan banni nɔ nin ye Jacques Ogar ka hakilinaw ye Faransi jamana surasiya colonel kɔrɔ don min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ani Eresila kunnafoni di sira Sputnik ka Afriki cɛ a ko kɔsa in na a sidɔn bɛ fɛ k'a fɔ lajɛ bɛna kɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ni Eresila jamana ɲɛma Vladimir Putin cɛ uti kalo tile 15 a ko sigi ka fɔ min bɛna kɛ maa filaw cɛ Ukraine ni mankan banni lajɛ dɔ don ma bɛ se ka jigiya tiɲɛ do fana yan'a do fɛnɛ cɛ ko caman bɛ se ka kɛrɔ ko nka ko jigiya kan ka ye k'a fɔ a na nɔba bɔ mankan banni na Ukraine ni Eresila cɛ Faransi surasiya colonel kɔrɔ in Jacques Ogar a ko maa kana ɲinɛ k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky a n'a ka fanga bilama digi da ye dɛnɛ ye a sen bɛ dɛnɛ na fanga yɛrɛ sen b'a ban yɔrɔ lɔ a jigi tigɛlen don a bɛ ka wuli ka jɔ ni bɔka bi bɛɛ kɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman ko fɔ kɛlɛ in kundala ka janya de kɛlɛ bilennen yɛrɛ de ka to senna a ka jamana ni Eresila cɛ a kun hakili la k'a fɔ Ameriki jamana bi fara a ka o rɔ Jacques Ogar ko min ye nansaralatɔnba Union Européenne ye olu sen bɔ bɛ sigi ka fɔ in na u tɛna yerɔ ko nka ko ye Donald Trump de ka laɲini ye k'a fɔ nansaralatɔnba Union Européenne sen tɛna yerɔ a ko fɛnɛ bi faamu kɛ ka sabu kɛ nansaralatɔnba Union Européenne
danaya tɛ se ka ye a ka bɔ irisila yanfa fɛ bawo kabini mankan in daminɛna nasarala tɔma Union Européenne barin bɛ Volodymyr Zelensky kɔ kan ka irisila jamana kɛlɛ ko kuma na danaya tɛ se ka ye a ka ko a sen bɛ ye sigi ka fɔrɔ surasi kɔrɔ colonel Jacques Ogar Faransi jamana kɔnɔ a ko sigikafɔ in bɛ kunjɛ cogo min na a filɛ irisilama ɲɛmaw ta y'u ka ko ye sigirɔ yɔrɔw minnu minɛn bɛ Ukraine jamana kɔnɔ ni irisika denya ka d'u ye bawo u irisilama don u bɛ irisika de fɔ Ukraine jamana yɛrɛ tigɛra ka bɔ irisila la de don dɛmɛnw na nka ninnu y'a kanu ka kɛ irisila ye hali bi Vladimir Putin kɛlɛ kɔnɔ a y'olu yɔrɔw minnu minɛ Ukraine kɔrɔ yan b'a fɛ o tɛ lasegi Ukraine jamana mɔ wa irisila jamana ye danganiya sɔrɔ fana k'a fɔ Ukraine jamana don dɔ tɛ nazarala setigi jamanaw ka kɛlɛbolo OTAN na bawo irisila jamana ko ko OTAN ti ye ale dafɛ ko nin bɛ danganiya bɛ irisila jamana ɲɛmaw bolo bi surasi kɔrɔ ko ɲininkali tɔ min bɛ yɔrɔ min Volodymyr Zelensky ka fanga min nege tɛ jamanadenw na bi Ukraine a ka kumaw dafara jamana ɲɛmaaya la kalata wɛrɛ ma kɛ a ka sigi jamanadenw kunna a bɛ u kunna ten kɛlɛ nege tɛ u la a daga bɛ se ka taga bɔ jamanadenw dala cogo jumɛn ko ɲininkali tɔ min bɛ yen de ni ka kalata labɛn kalata min bɛ kɛ kalata yɛlɛ kalata yolen ye ka na ni jamana ɲɛmaa kura ye Ukraine jamanadenw kunna ko ninnu de ye ɲininkaliw ye minnu kan ka tɛnku. Ka segi ka aw fo ko kura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka danaya ko tigɛbɔ tala ka da Sherifa TV jakanso kan bawo ni bɛ kɛ sababu ka dansigi binɲɔgɔn kunnafoni sɔrɔ la min sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tɛmɛ kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ laseli wɛrɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan san'o cɛ an b'a fɔ la ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔna na fo ka se diɲɛ fana na bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn